Juin Juin kalo kile duru ambal mawani nyangwa Maliactu do kibaru keneka bi kunnafoni minnu b'an bolo kala s'aw ma o dɔ ye k'a fɔ kunu Juin kalo tile 4 kɔnɔna la an ka finitigiw ye mɔgɔ 2 minɛ Sévaré n'u sigalen don a la k'a fɔ k'olu ye jatigɛwale tabagaw ye. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ ko la u y'a yira k'a fɔ kunu alamisa don Juin kalo tile 4 kɔnɔna la Sévaré su 21h wagati k'an ka finitigiw kɔni y'u bolo da mɔgɔ 2 kan n'u sigalen don a la k'a fɔ k'olu ye jatigɛwale tabagaw ye. A yirala k'a fɔ mɔgɔ minnu minɛlen filɛ nin ye k'u minɛna ni marifa 1 ye ani marifakisɛ caman ko wa quartier dɔ tun b'u bolo n'a yirala k'a fɔ k'o tɛ yɔrɔ wɛrɛ kɔni ye quartier ko mouvement pour la libération de l'Azawad k'olu mɔgɔw ka quartier de y'o ye. An ka finitigiw kɔni kɛlen ka nin mɔgɔ kofɔlen ninnu minɛ k'u y'u lase Sévaré gendarmerie mɔgɔw ma walasa olu ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ tigitigi ni ninnu kɔni ye jatigɛwale tabagaw ye walima n'o tɛ. Kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ u bɛ lasaw ma wagati nataw la. Halisa kojugukɛlaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kunu Juin kalo tile 4 mɛnna kan MSA mɔgɔw kɔni y'u bolo da mɔgɔ fagala 2 kan ye. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ ko la u y'a yira k'a fɔ kunu alamisa don n'o kɛra ni Juin kalo tile 4 mɛnna kan ko mouvement pour le salut de l'Azawad n'a bɛ fɔ o ma ko MSA olu mɔgɔw kɔni y'u bolo da fagalikɛla 2 kan. A yirala k'a fɔ ni mɔgɔ fagala ninnu yɛrɛ la ko mɔgɔ 1 bɛ ko sisan bɛ taa san 23 la ko wa u 2 bɛɛ kɔni dɔnnen don Mɛnaka dugu kɔnɔna la kosɛbɛ sabula ko commerçant caman fagara k'olu kɔni nɔ kun b'o la. O hukumu de kɔnɔna la ko fɛn min MSA mɔgɔw ye n'olu kɔni kun b'u ka sɛgɛsɛgɛliw la olu kɔni sera ka taa bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan ko wa u minɛna ni marifaw ye ani fɛn wɛrɛ caman. An bɛ yɔrɔ min na ko bi fagalikɛla ninnu bɛ Mɛnaka finitigiw ka bolo kan n'olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se k'a dɔn n'u tɔɲɔgɔn wɛrɛw bɛ yɔrɔ minnu na walasa ka se k'olu fana minɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni laban minnu sera an ma olu y'a yira k'a fɔ Mali ni Sénégal frontière la ko marifatigi dɔw kɔni kɛlen don k'u ka dagayɔrɔ sigi yen. Ni kunnafoni lasera an ma dɔgɔkun daminɛ de la mɔgɔ min y'a lase o tigi y'a yira k'a fɔ Mali ni Sénégal frontière la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugu dɔ la sa n'a bɛ f'o ma ko Masala ko marifatigi dɔw kɔni kɛlen don k'u ka dagayɔrɔ kɛ yen nɔ. Kunnafonidila in y'a yira hali bi k'a fɔ k'u bɛ saraya sira de kan ko wa k'u kɔni bɔlen don jatigɛwale tabagaw fɛ. An bɛ yɔrɔ min na ko bi fɛn min ye Masala dugudenw ye olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ welewelekan de bila jamanakuntigiw ma k'u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ walasa u ka se ka finitigiw kɔni bila ka taga olu ka yɔrɔ la olu yɛrɛ a n'u bolofɛnw u bɛ se k'olu kisi ni mɔgɔ ninnu ma cogo min na. Ka kɛɲɛ ni coronavirus ko kibaru ye a yirala k'a fɔ kunu Juin kalo tile 4 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 75 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la. Walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya coronavirus ko lahalaya la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale kɔni bɛ sɛbɛn bila don o don. O hukumu kɔnɔna la sa kunu Juin kalo tile 4 kɔnɔna la a ye sɛbɛn dɔ bila n'a yiralen don k'a fɔ mɔgɔ 75 bana in yer'olu la. O mɔgɔ 75 in na k'a fanba kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ 53 k'olu kɔni yera Tombouctou mara la. Fɛn min ye banabagatɔ tɔ ninnu ye k'olu yera yɔrɔ minnu na k'o ye Kulikoro, Kucala, Mopti, Gao ani Bamako yɛrɛ ye. An bɛ yɔrɔ min na ko bi bana in ye mɔgɔ minnu minɛ an ka jamana kɔnɔna la k'o bɛnnen don mɔgɔ 1491 ma olu la ko mɔgɔ 806 Ala barika la olu kɔni kɛnɛyara. O kama kɛnɛya minisiriso mɔgɔw y'a yira k'a fɔ fɛn min ye hakilisigi ye ani saniya walew matarafali ko ɲininen don an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyali ko ɲuman ko bɛ ni kunnafoni sanfɛ. An balimaw an sera ka kunnafoni minnu dalajɛ ka bɛn bi ma Juin kalo tile 5 o de kun ye nin ye. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ni bana jugu in ma fɛn min ye Mali ye Ala ka bɛn ani kelenya sabatiya kɔnɔna la hali bi. Aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.